كمثله عين بسم الله وبه نستعين الحمد لله الذي أهل الزواج وحرم الصفاح والصلاة والسلام على الذي أوصى بالنساء خيرا وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لا جبا موبيلا جدين فون إسلامية كفولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكمو كنلا دين برو ميجيم كان من سيلين مشرف لا تي في لا كبرو كني أو يدين كنا فنوكا إسلامية دين كنا فنوكا bi ankleme ka ankara mo musodo bismillah noy madame ba Mariam Traoré dine la selikela yo jamana kono anna bena je ka boroke dine kuno fundoka ngayan anga do anga baro konnala amma fa ankara mo muso ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malato ambi foki wala nyumano anga wele jabilila alhamdulillah bismillah Shirif la TV jawranika alakira sallallahu alaihi wa sallam aka nyinama ya labona ay ladil kan chamadi aka ladil kan labbilibili ay cewladi ni musowe ay muso kalfa cewla ay ladil kan chamodi bi am fe kan sinsin fem yoroka o furu konay amado furu ye mawni yonjere hakeyo furu muso wa beka nga feno ke doy feno wajibele mi cheka kanga mi ka muso feno fana wajibele be muso kan akanga mi ke ache bi anga baro be bolla mi ka way hakke mi be furu muso kan ache. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Naam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lamay baga bela jeli assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saskan ni kanyini ngalifamu hake mimbi musuyi acheka cheka nga minke amusuyi hakela hakila kuma imbi boli udika kosabe. Naam. Rasul sallallahu alaihi wasallam ali akalla dili kaundi ngana sigira kata Allah subhanahu wa ta'ala ka gafisan mambayin kono ali bi u piri latike ku jeya kosobe suratul bakara kono nana tumana mina abafo wala hunna mislu lizi alihinna bil ma'ruf. Allahu akbar. Ko fembe musowi hakela femi mbuka hakela. Allahu akbar. Donc aya imba jirana akafo ni hake do kera chei afuru muso ka nga minke a chei aya infene ko ochugo ya kile infene na ko hake do fene be cheka ka nga minke muso. Naam. Donc amedu kuma kono ni uyi donc wala sa hake nunka famu Allah subhanahu wa ta'ala amadani ma akufuru e mundi Qur'an kono aku wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja وجعل لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أكو علي الله تعالى كباكو دوي كهدم دينين دا كلا كفرو نيكون دا الله noye aye chedi dan folo anfa adama ka ambaha wa kasroko danga bo anfa adama na kasroka ambaha wa ke muyili taskunu ileha ko wala sa muso kake che hakli sikiyoroyi muso kake che ni sahayoroyi muso kake che sabati yoroyi. Allahu akbar. Donc rasul bo fene kelen fo anye hadisa do kono tumana mina abafo Anisa shaka iko rijal. Ako muso uye chewu ferendi. Yaro niye wuruta. Wala seka seka fama ko wuru. Faka soro adafali. Fladidu. Na chechira doro afoku fere. Alhamdulillah. Aminatu Deni Abdullahi di alibi kudi fo anyi chemi ala ya so kumaka farli na nyokon ka me na ya fodoro abi koro chama didi. Aliku ko muso uye chewu ferendi. Yoro la sa komi setigi ko ka fo che e hakli sigi yorodu ni saha yorodu e sabati yorodu donc o ba jira na ka fo aya in kono e kakan ka o mina kanya e kakan ka o fen mina kanya donc hake wula ansera ka min tomoto motiliala o ye hake tanyi mi me cheka abikanga minke amusuyi mi dine be mi nyini afe ka ko ka furu musuyi a folo e jumenyi che niye muso furu yaro beba kala ma che de bi furu na fulu bo niye muso furu
so aw bɛna sigi so min kɔnɔ o ɲinini ni du b'i bolo walima ni du t'i bolo o luwanse ɲinini ka muso dɔw kɔnɔ k'a sara o ye e ka o ye hakɛ fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ye ka muso balo i seko damajira la k'a balo i seko damajira la cɛ i kan o y'i ka wajibi bilen de ye siyɔrɔ y'i ka wajibi bilen ye cogo min ka muso balo o fɛnɛ y'i ka wajibi ye sabanan jumɛn mi da o kan muso n'a banana k'a furakɛ a furakɛli y'i ka wajibi de ye n'a banana i b'a furakɛ wajibi de don i kan naaninan jumɛn bi tugu o la ka muso fɛɛrɛ bɔ i seko damajira la k'a fɛɛrɛ bɔ i seko damajira la an b'a fɔ bazɛn riche an b'a fɔ vaccin an b'a fɔ burudi i seko ye min ye i k'i muso fɛɛrɛ bɔ o la rasulu ka hadisa yɛrɛ dɔ bɛ nin fɔ a ko n'aw ye musow furu a y'u la dumuni ni a y'u la dumuni a kɛlen kɔfɛ ka siyɔrɔ d'u ma a y'u la dumuni a k'u fɛɛrɛ bɔ rasulu ka ni hadisa in bɛ yen usaz kan n'an ye nin fɛn naani in ta k'a lajɛ an b'a ye muso caman ka hakɛ minɛnen don a la yan dɛ kosɛbɛ muso caman ka hakɛ minɛnen don a la yan fɔlɔfɔlɔ kuma fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ jumɛn ye o ye so ye i ka muso bila so kɔnɔ muso joli joli bɛ yen bi olu bɛ luwanse la cɛ bana sarali ma mɛnna olu de bɛ ka so ninnu sara wa k'a fɔ k'an tanya don o fɛnɛ tɛ denbaya de bi a bɛ fusaya denbaya de ma ka taa kɛ ko wɛrɛ ye alikiyama ala bɛ taa muso in ka hakɛ minɛ i la dɛ o b'o cogoya kelen na dumuni ko b'o cogoya kelen na cɛ joli joli bɛ yen ale kelen a bɛ min dun a ka daraka dɔrɔn na daraka dɔrɔn dɛ a bɛ min dun a ka daraka dɔrɔn na muso ni denw ka tile kelen daraka surafana daraka tilelafana surafana o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ale bɛ min dun daraka la ninnu ta to awɔ a ka ca ni o ye cɛ dɔw bɛ o cogo la u ka hakɛ a b'i kunna alikiyama Alahu Taala bɛ taa minɛ i la e man ka habada ka taa duman san k'a du kɛnɛma k'i ni lahinɛ mɔgɔ dɔw dun bɛ yen olu dahirimɛ de sirilen bɛ e la e yɛrɛ b'a duman san k'a dun k'i fa k'i ni lahinɛ cɛ dɔw kumakan ye an ye nin fɔ cɛ dɔw y'an wele u ko ko k'olu de bɛ taa ɲini olu kan ka dumuni ɲɛnɛma dun parce que olu bɛ sɛgɛn dɔw kumakan de ye nin Alahu Taala ka limaniya di amin ala k'an kana rasul dun b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ko cɛ min bɛ yen e y'i ka denbaya la kɔngɔ i y'a la kɔngɔ i ma sɔn ka dumuni d'u ma mun b'u fa i ma dumuni d'u ma mun b'u wasa e y'i ka denbaya la kɔngɔ ko o cɛ in ko tasuma o y'o cɛ in niyɔrɔ ye siga t'a la subhanallah ala k'an kisi donc an balimakɛ u k'an ka niyɔrɔ jate minɛ dɛ e bɛ taa sigi burushɛti tigi kɔrɔ i bɛ se ka min don daraka la 300 dun nasɔngɔ 200 o ye daraka dɔrɔn ye tilelafana mana far'u kan ka tila k'u ka surafana far'u kan Alahu Taala ka limaniya di an ma Alahu Taala k'an kana o ye 2 ye sabanan ko ka muso furakɛ usaz kan an balimamuso caman min maɲumanko kɛ k'a yɛrɛ furakɛ dɛ walima ni min somɔgɔ ni se b'a ye bana man'o minɛ u balima de b'o dɛmɛ k'o furakɛ ne yɛrɛ ye ka dɔ ye muso banana k'a dɛsɛ k'a da so kɔnɔ a man ɲɛ a balimaw de nana ta ka taa n'a ye ka taa furakɛ a ma fɔ i ka fɛn kɛ furakɛ la min se t'i ye mais kabi bana daminɛ o b'a sɔrɔ a ma juguya fɔlɔ i se kɛ i k'a furakɛ n'a juguyara a tɛmɛna e ka niveau kan e tɛ se tuguni somɔgɔw yɛrɛ kan k'i dɛmɛ nka o bɛ bɔ olu ka ɲumanya de la i n'a fɔ e yɛrɛ somɔgɔw kan k'i dɛmɛ cogoya min na k'i muso furakɛ o b'a sɔrɔ i ye ŋaniya ɲumanya jira muso furakɛli la dɔw ta yɛrɛ ti da hali u ma muso non seulement u t'a furakɛ wa hali ni den fɛnɛ banana a yɛrɛ woloden u bɛɛ furakɛli bi da muso kunna subhanallah Alahu Taala ka limaniya di an ma an ye naaninan min fɔ fɛɛrɛ bɔli y'a dɔn n'i ye maliyɛn cɛ jɔ sisan 100 sara min b'a dɔn k'a fɔ ko muso bɛ fini don usaz kan est ce que a bɛ tɛmɛ 10 kan
Ala ta la ka limaniya d'a ma an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ ka teliya la a duurunan ko ka muso ladɔnniya k'a lakalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka diinɛ la a muso ka lakana a ka diinɛ la o cɛ ka wajibi o ye cɛ ka wajibi de a ka hakɛ dɔ don cɛ ka kan k'a ye cogoya bɛɛ lajɛlen na ni e ye muso furu e y'a sɔrɔ a t'a ka diinɛ dɔn a wajibiyalen bɛ e ka a ka hakɛ don e min y'a cɛ ye k'a lakala a ka diinɛ la ne t'a dɔn mɔgɔ ɲini kan'a kalan fo so kɔnɔ a ka diinɛ la walima kalanbulon minnu bɛ sigida la misiri kɔnɔnaw la muso labila a ka taa a ka kalan kɛ Ustaz kan nin fɛnɛ kɛlɛw kuma bɛ s'anw ma kuma bɛɛ muso dɔw bɛ kalan daminɛ dɔgɔkun kelen u b'a bila n'i y'u ɲininka ko e ye kalan daminɛ k'a bila malimatu ne ka sotigi ma sɔn koyi an b'a fɔ e m'a fɔ a ye k'i bɛ t'i ka diinɛ kalan k'a ka sira t'o la ka sɔrɔ muso y'a bɔ a yɛrɛ la a ka diinɛ nege kama a bɛ fɛ k'a ka diinɛ ɲɛdɔn hakɛ don e min kan e ka kan k'a kɛ a ye e m'a kɛ a yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la e t'a kɛ e tɛ mɔgɔ ɲini kana min b'a kɛ i t'a bila fana a ka taa ɲin'a yɛrɛ o fana gɛlɛyara ka sɔrɔ ni muso dun y'a ka diinɛ dɔn cɛ bɛ lafiya cɛ de fɔlɔ bɛ lafiya kosɛbɛ lafiya caman de b'o kɔnɔ e yɛrɛ minɛ cogo a bɛ n'o dɔn i denw ka ladabu cogoya a bɛ n'o dɔn hali i ka du kɔnɔ nin kan ka don ne cɛ ka du kɔnɔ nin man ka don a kɔnɔ muso bɛ na nin bɛɛ kalan ka nin bɛɛ dɔn kalanyɔrɔ la ka den yɛrɛ lakalan diinɛ la ka den a b'a la i bɛ du ɲuman sɔrɔ muso mana kalan dɔrɔn dɔnnibaga bɛ bɛn dun kan ko n'i ye muso kalan a bɛ n'a fɔ i ye quartier kalan a bɛ n'a fɔ i ye du kalan ni du kalanna quartier bɛ kalan ni quartier kalanna dugu bɛ kalan ni dugu kalanna jamana bɛ kalan diɲɛ bɛ diya dɔnnibaga bɛɛ ye nin fɔ nin bɛ kan bɛɛ lajɛlen na hakɛ wɔɔrɔnan o de ye hakɛ ye al-adlu bayna hunna in kunna fawqa wahida ko cɛ ka tilen a musow ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ la muso ka ca kelen ye ni hakɛ kelen kelenna bɛ muso bɛɛ lajɛlen ye cɛ ka tilennenya u ni ɲɔgɔn cɛ Ustaz kan waati tɛ n'o tɛ a y'a mɛn nin kan dɛ Ala sɔnna wa ta'ala ko ten aw b'aw dalaminɛ kala kɛ min ye ko diinɛ yɛrɛ de y'a fɔ k'a ka caman furu diinɛ y'a fɔ nka diinɛ ye sartu k'a la diinɛ ye sartu jumɛn k'a la a ko fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan a ko a fɔra aw ye aw bɛ se ka muso ta fo ka se 4 ma suratu nisa'i kɔnɔna na a ko nka n'aw siranna tilenbaliya ɲɛ aw b'a dɔn a tɛna se ka tilen fiyewu o tuma a y'a da kelen ma n'aw siranna k'aw tɛ se ka tilen n'aw y'a dɔn k'aw tɛ se ka tilen fiyewu a ka dan kelen ma setigi ye nin fɔ a ma dayɛlɛ ten k'a fɔ an bɛ min ye bi k'a furu ten k'a to ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka dɔ tɔɲɔ a ka hakɛ la furu yɛrɛ hakɛ la belebeleba ye min ye n'o ye ka sosi tila musow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ muso dɔ balilen don o la cɛ bolo y'a dɔn o y'a jugumanba dan ye dɛ an b'a fɔ furu ma ko sunna ni farida n'i ye furu yɛrɛ ta furu ye sunna de ye mais farida bɛna yɔrɔ jumɛn o ye lamɛnbagaw ka hakɛ to siyɔrɔ min bɛ cɛ ni muso cɛ o de ye farida ye ni e ye muso 3 bɛ e kun e ye kelen ye k'o to yen pewu i ti don a ka so hali n'i donna a ka so fɛnɛ o min ye farida ye o ti tɛmɛ e ni a ni ɲɔgɔn cɛ tɔw dun ta o bɛ kɛ a kɛcogo la lamɛnbagaw ka hakɛ to i ma tilen dɛ o b'o cogo la dépenses fɛnɛ bɛ o cogo la o b'o cogo la hali denw minɛ cogo du kɔnɔ cɛ dɔw bolo i b'a sɔrɔ kelen tɛ musow denw minɛ cogo tɛ kelen nin ye tilenbaliya la belebeleba ye dɛ i k'a k'a yɛrɛ la diinɛ ma sɔn nin ma kuma tɛ e yɛrɛ wolodenw donc tilennenya diinɛ b'a ɲini fɛn bɛɛ la diyagoya bɛ cɛ kan a ka tilen a musow ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ bɛ tilennenya de fɔ silamɛya diinɛ yɛrɛ tɔgɔ de ye ko tilennenya diinɛ a ti maa si tɔɲɔ ka di mɔgɔ si ma bɛɛ ka hakɛ dilen don i ma alhamdulillah hakɛ 7 husnu mu'asharatiha ka muso minɛ ka ɲa jɛɲɔgɔnya ɲuman ka tɛmɛ i ni muso cɛ sigiɲɔgɔnya ɲuman o ka tɛmɛ i ni muso cɛ minɛ cogo ɲuman cɛ k'a ta k'a furumuso sɛgɛra nin de ye husnul mu'ashara ye nin fɛnɛ ye a sarihu ka ca
adamadenya kɛcogo ɲuman dɔrɔn o la belebeleba ye fɛn jumɛn ye e cɛ kuma teliya la ni faamuya la i bɛ faamuya sɔrɔ min kɔnɔ teliya la min man di e ye e tɛ jɛ ni min ye i t'a fɛ e muso ka min k'i la kan'o ɲɔgɔn k'a la amilu nasa bima tuhibbu an tu'amilu alhamdulillah fɛn kɛ mɔgɔ la e yɛrɛ bi fɛn min fɛ kana sɔn ka fɛn kɛ mɔgɔ la i yɛrɛ tɛ jɛ n'a ye min ka k'i la kosɛbɛ ni nin sabatira furukɛ o furukɛ la n t'i jɛ n'a ye muso ka min kɛ na n fɛnɛ t'a k'a la minɛcogo ɲuman banna pewu nin de ye minɛcogo ɲuman yɛrɛ Ala ta'ala ka limaniya d'an ma nin fɛnɛ hakɛ in muso caman balilen don nin fɛnɛ na kuma caman a bɛ fɔ ko muso de ka muɲu ka sabali ko cɛ ka walejugu bɛɛ ta k'a sɛgɛrɛ mais ko muso de ka sabali a ma faamu dɛ sabali ma faamu Ala ta'ala ka limaniya di an ma hakɛ a seginna Adamu ifsha siraha ko cɛ ka muso ka gundo kɔlɔsi Allahu akbar a kana a muso ka gundo da kɛnɛ kan a kana bɔ ni muso ye fɛn min b'ale ni muso ni ɲɔgɔn cɛ gundo la a kana bɔ n'a ye k'a da kɛnɛ kan cɛ bɛ muso dɔ furu sazkan i b'a sɔrɔ lebu dɔ bɛ muso in na ni ale min y'a furu kɛ ye n'ale tɛ adamaden si tɛ se k'o dɔn fo ale min y'a furu kɛ n'o dɔnna jɔnni y'a bɔ kɛnɛ ma muso fɛnɛ bɛ ten e bɛ furu cɛ ma gundo dɔ bɛ cɛ in na ni e tɛ mɔgɔ si tɛ se k'a dɔn donc furu kɔnɔ an ka ɲɔgɔn gundow tanga an ka ɲɔgɔn gundow kɔlɔsi hali kuma dɔw la i b'a sɔrɔ muso bɛna gundola kuma dɔ fɔ cɛ ye a bɛ k'a dabɔ cɛ in ka a yɛrɛ kɔlɔsi a tɛ k'a dabɔ ni nafigiya ye a tɛ k'a dabɔ ni fɛn wɛrɛ ye a b'a fɔ dɔrɔn walasa cɛ k'a yɛrɛ kɔlɔsi n'o fɔra ye dɔrɔn ne taara bɔ k'o fɔ ko karisa yɛrɛ y'a fɔ n ye don ka sɔrɔ a m'a dabɔ nafigiya kama a m'a dabɔ bila ɲɔgɔnnali kama a y'a dabɔ dɔrɔn e k'i kɔlɔsi Ustaz Kane furumuso ɲuman b'a woloden kɔlɔsi cogo min wallahi a b'a cɛ kɔlɔsi ka tɛmɛ o kan a t'i fɛ tɔɔrɔ k'a woloden sɔrɔ cogo min cɛ ta ka jugu ni o ye donc muso bɛ se ka fɛn dɔ ye yɔrɔ jan a bɛ fɛ ka cɛ in kɔlɔsi nka a ti ɲɛ f'a ka kuma cɛ in ye dɔɔnin n'olu fasuguw nana n'i y'o fɔ kɛnɛ kan dɔrɔn i ye muso lebu dɔwɛrɛ ti fɔ ko karisa muso ye nafigi de ka sɔrɔ a ma dabɔ o kama mais o yɔrɔ la fɛnɛ an balimamusow ka kɔlɔsi an kana bila ɲɔgɔnnali fara a kan mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ i m'a fɔ karisaw i bɛ se ka mɔgɔ lasɔmi ko la ka sɔrɔ i m'a ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na fɔcogoya an balimamusow ka o yɔrɔw fɛnɛ jateminɛ hakɛ 9 Adamu ihmaliha ala ma la tutiku kana fɛn da muso kunna a tɛ se min kɔrɔ kana fɛn da kunna a tɛ se min kɔrɔ i n'a fɔ an bɔra hakɛ 4 fɔlɔ min na e ye muso ka susura to a ma i y'a denw furakɛli to a ma i y'a balo to a ma i ye fɛn bɛɛ to a ma muso bɛ se nin bɛɛ kɔ a laban ni limaniya ma wasa ko mɔgɔ limaniyalen tɛ a bɛ Ala fɛ a b'a ka diinɛ fɛ n'a ma sɔrɔ jɛlenya la a ma sɔrɔ halala la a bɛna ɲini cogo di donc ko kana fɛn da muso kunna a tɛ se min kɔrɔ kana fɛn da kan a tɛ se min kɔrɔ o bɛ cogo min na hali sokɔnɔ baaraw fɛnɛ bɛ ten an b'a ye muso dɔ a kɔnɔma falen don den fitinin b'a sen fɛ minɛnɔgɔ sirilen don sokɔnɔna ma fura fininɔgɔ sigilen don a bɛ tobili la cɛ e sigilen bɛ te wuli la den bɛ kasi la a nɔfɛ i ti hala filɛ ni dumuni ma mɔ joona mankan bɛ se i ka ci i dun kun bɛ se ka den in minɛ k'o nɛgɛ a ye a ka fɛrɛ a ka baara ma nka i den datugu ka bɔ an da la n'i den minɛ n bɛ baara la a nɛgɛ sa n tɛ se e de den ta i se k'a nɛgɛ u b'a fɔ tan ten exact ka sɔrɔ u ma Mustafa ladege ayi Aminatu den ni Abdulahi den cɛ ti cɛ min bɔ bonya na cɛ ti cɛ min bɔ fusamantiya la an ba Aisha ko Rasul kun bɛ furalan ta ka yɔrɔ fura
ko rasul kun b'olu ka alikama si ka mugu bɔ k'a di u ma u yɛrɛ sigilen don n'a bɛ baro la. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu ta'ala ka limaniya d'a ma. Amin, amin, amin. E bonyana cogo cogo i bɛ rasul bɔ. I fusamantiyara cogo cogo i bɛ rasul bɔ. Wallahi i tɛ rasul bɔ. Sallallahu alaihi wasallam. Ale de y'a faamu kojugu. Ko cɛ ni muso ka jɛɲɔgɔnya, ko jɔnya tɛ, ko fadenya tɛ, ko hɔrɔnya de don. Kosɛbɛ. Allahu ta'ala ka limaniya d'a ma. Naam. Hakɛ tana a n'a laban. Awɔ. Ta'dibuha wa istima'u kalamuha. Ko muso cɛ ka muso ladabu. E ye muso furu aw ka du cogoya ani ninnu ka du cogoya kelen tɛ. Fɛn dɔ bɛ bɛn aw fɛ yen o tɛ bɛn olu fɛ yen. Fɛn dɔ bɛ bɛn olu fɛnɛ fɛ yen o tɛ bɛn aw fɛ yen. Yanni aw ka bere ta muso in kama a kɔɲɔmuso ma k'a kɛ ni nenini ye k'a kɛ ni bugɔli ye e min y'a furukɛ ye e de b'a lafaamuya ni kodɔn ye ka a ka so taw k'olu don a la dɔɔni dɔɔni k'a lafaamuya. Ani ka muso lamɛn. Tuma dɔw la fɛn dɔw bɛ na muso b'a hakili la f'i ye kana b'a bɛɛ la a ta dɔw ta ala kira ye muso lamɛn Umu Salama sulhul hudaybiya la gɛlɛyara ni sahabaw cɛ kuma min na Umu Salama y'a bilasira dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn a y'a kɛ ten wa o de kɛra bɔda ye silamɛw ni bolo. Allahu ta'ala ka limaniya di an ma. Donc ni ne hakɛ tan ye ala kumabaw n'a walawalala a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min kelen o kelen y'a dama walanda de a bɛ waati jan ta nka an ka waati ninnu ye baara ye waati n'a cogoya dɔ don ladilikan laban jumɛn b'i bolo ka ne ka dugawu kɛ an filɛbagaw ye an ka baro kuncɛw kan. Ladilikan min bɛ n bolo o ye Seydina Umar radiyallahu anhu k'ale tɛ o khalifalaya la Umarul Faruku Umaru Farimanba min ma jɛ ni jɔnmaya ye tile kelen don dɔ la sahabakɛ dɔ bɔra a n'a muso kɛlɛla a bɛ ka taa kangari da Umaru ye k'ale muso pɛrɛnna kunna k'a y'a dɔgɔya. Olu ka so kun tɛ komi anw ta so fɛnɛw don yirido cɛ nana sɔrɔ a bɛna kangari da Umaru min ye kalifa ye Umaru min ka farin a nana sɔrɔ Umaru muso bɛ pɛrɛn na o bɛ ka min fɔ Umaru yɛrɛ ma o n'a ka kalifaya n'a ka farin ale ta mun fɔ a ma cɛ y'i jɔ. Fiɲɛ bɛ ka yirido talon Umaru ɲɛ bɛ cɛ la a cɛ jigila tigɛra ko a bɛ taa Umaru y'a wele k'a kɛra di ayi k'a ka ɲi ko a ma ɲi dɛ e nana fɛn dɔ de la a ko a bɛ taa cogo cogo Umaru ko ayi a ko kalifa ne muso y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan ne nana ko mina kangari de da i ye ne y'a sɔrɔ e ta bɛ ka min fɔ i ma ne ta m'o bɛɛ fɔ Umaru ko cɛ ma a ko muso ninnu olu de bɛ kɔnɔ ta an ye kalo 9 sɛgɛn ni degun na ka den bange an ye sɛgɛn ni degun na u bɛ se ka sin di den ninnu ma u bɛ si u ɲɛna u bɛ den ninnu ladon sɛgɛn ni maɲumako bɛɛ la u bɛ segin k'an ka fariniw dilan k'an ka buru gosi an ye u b'an denw ka k'u ladon an ye u bɛ ka sɛgɛn an ye u bɛ baara bɛɛ kɛ an ye ka sɔrɔ ni si t'u ka wajibi ye a ko o kuma na n'olu sera k'o bɛɛ kɛ anw ye fɛn min t'u ka wajibi ye yalima olu fɛnɛ ka tɔɔrɔ anw m'an ka ku alhamdulillah o de la Aminatu den ni Abdulahi den ale ko a ka hadisa sanumanw na a ko ni cɛ min sabalila a muso ka jugumanw kɔrɔ a muso ka tɔɔrɔ kɔrɔ ko Alahu subhanahu wa ta'ala k'a b'o cɛ masina sara i n'a fɔ a ye Ayuba sara a ka lajarabi la cogo min na. Allahu akbar, Allahu akbar. I y'a dɔn Ala ko a bɛ Ayuba sara siɲɛ 2 de k'a bɛ sara 2 de di a ma a ye lajarabi min kɛ n'a y'a kun k'a b'a sara siɲɛ 2 o cogo la ko ni cɛ min fɛnɛ sabalila a muso ka tɔɔrɔ kɔrɔ ko a ye Ayuba sara cogo min na ko Alahu ta'ala fɛnɛ b'i sara ten. An bɛ Alahu ta'ala deli Ala ka an bɛɛ lajɛlen sara ɲuman na an bɛ Malimatu fo k'a wale ɲuman dɔn a ka nin hakɛ ninnu an hakili jiginni na nin hakɛ ninnu na ani ladilikan minnu fana dira an bɛ Alahu ta'ala ladilikan ninnu Ala ka mɛn tulo ɲuman di an ma. An bɛ kuma datugu ni min ye dɔrɔn o ye an y'a fɔ kuma daminɛ la an ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka wasiya laban na a ye musow kalifa cɛw la n'i ye nin hadisa in dɔrɔn lajɛ k'a faamu dɔrɔn bɛɛ bɛ lafiya i ka maaba mana fɛn min kalifa i la n'a hakili la i kan k'o kalifa in minɛ k'a ɲa kana sɔn ka muso dusu kasi kana sɔn k'a la dimi kana sɔn k'a la kasi kana sɔn k'a ɲɛgan i t'o kɛ ale kama i t'o kɛ a somɔgɔw kama i t'o kɛ e yɛrɛ kama tuma dɔ la kan'o kɛ i denw yɛrɛ kama nka a kɛlen ko Ala kira ka kalifa de don k'a d'i ma n'i y'a bila o minɛn kɔnɔ dɔrɔn
ka da kan yɛrɛ fana i bɔra kuma laban mun fɔ Umar ye min fɔ cɛ ye musow bɛ nin kaɲɛ muso bɛ jɔyɔrɔ min na cɛ ye cɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ dafa ni muso t'a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la musow de ye baw ye musow de ye balimamuso ye musow de ye denmuso ye musow de ye furumusow ye muso ye hinɛtɔfɛn de a kan ka minɛ ka ɲa ɲa kan ka kɛ a ma ni muso fana n'a minɛra ka ɲa ka entretien a bɛ produit ɲuman di o tuma dɛ an bɛ Alahu taala Ala ka faamucogo ɲuman di an ma Ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an bɛna ba hakili jigin Alakira ka sunna la an b'a fɔ k'a ka to ka malimatu ka nasusa ye inshallah an bɛ segin k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على الأيام إيجاد مثلي